kan waga kelegele na belajali fulu no fo sigaro ama fo bisimla awa jem ka mandi kene ka ni o isa s'exprime ya fo ka puma di awma ako hakilna taw fo gelami yoka na me dakunta khaniga judu sira la bla be wele luke ka hakilna taw duka ka fo nyina anga bi jem ka da kuma talike mi ka odi anya ye ka fo ambe wakati la pam ne ko sisa kelengere ni ala anka réseaux sociaux ko klo ni o anga subhana machine no ani anka musumanu ni amse ka fo musu demsenu amano ka sabu ke fini don to bola u keto ga bola ni o comportement ni o sanfela ola ka ye ka fo ame wakati mne ko sisa ni ame ko du ni ame ko dembe ni ame ko jamana iba fo ko musu la khawdedu nga o te se ka nyana maya ni amadame ne musu demsenu yere la folo ka u ka education kwa lamo anuka fini don to na nyona chama ko be ko la shi o be se ka ko la shi to di ame wakati mne ko sisa ka sabu ke bololo sira a bela jele me ka o de sanfe ka kuma oluka fere be se ka soro tugu mina wala sa dankari be ke wale akulu nuna o de anga bi jem kan dakun ni mabambulu ana limna je ka masala nyon fe jem kan dakun ka ni aliti ma duguni kerengere ni ala la dili sira kan bla sira li nyuma sira kan ona nyona chama ni alede awa fomba animatrice du kerengere ni la ouverture media ka ini nyantuma ne ba nsi ko do bashiti alhamdulillah yenga ube bashi foshiti nga foli be me ala fo ka barkada be foli masara mani mi sona kan shi jo ka ni dun keren keren kono ka sola ka ciba san no mai ka rasul kisin ne ma baye ka foli bilbili bata ka di jamana marabago maga do ke ala ka basigi do nga jamana koro ka mbokolo fo ka nga patron fo ka mbara nyogon fo ka anga karamo ana anfa Usman Sherifu Madan Haidara ya bani ana ga dimba ya nga foli bilbili buye ka foli bilbili bata ka di Sherifu la barakela bema sanfe fo duguma ki yere fo ko sebe foli ne ambi yere fo ibina wala wala le mun ke family be se ka soro fo ata se place la li hukum kon na mani o yere da kun fambe ni o jem kan fana kala ni ka mau place la kerengere ni ala ambi fo soni amini ga jodu sira la bla fo be bele luke ka na tawdi ne nyi ngal be minu fana buluka ke dakuna na misaka minu jabi bashi fuita la amba fo bela jinin bisimna ogum kon na fana na ni kuma bore ni adigira mina utanga la nyini ambu hakato nyini ke yani amedo kuma kon na amisiga ibis amedo nyini ngal jabi la directi la amba yika fo wati leba munne ko sisa musumsenu ni amsaka fo demsenu fukata si ni o jeune fui ani pololo siraw ni o yanga subhana mashuni sisa to ambaye ka fo akuda matemelenu ami wakati mne ko sisa famille ali masoro alamalla nyana mali tugo yerela ibise ka fanyana musumsenu ni o jeune fille ibise ka lamo tugo di ami wakati mne ko sisa irizo ko clé wakati la d'accord il faut ko sobe iba do sani réseau kana tiɲɛli tun bɛ yen nɔ mara tun ma labɔli kɛ réseau y'a sɔrɔ tiɲɛli kɛlen don an faw olu tɛmɛna waati min na an faw fɛnɛ faw olu tɛmɛ kuma olu y'a sɔrɔ fɛn dɔ tun bɛ yen mais olu taara k'o to yen o ma waleya an faw fɛnɛ nana fɛn dɔ sɔrɔ olu fɛnɛ taara k'o to anw fɛnɛ bɛ taa ka fɛn dɔ to yen ka sɔrɔ an denw ma lawaleya fɔlɔ la ni an faw ka tile la ni fɛn dɔw tun bɛ fɔ la u b'a fɔ ko danfaraba bɛ fɔlɔ ni sisan cɛ parce que i b'a ye ni denmisɛnnin bɛ ka ko dɔ kɛ bi an b'a fɔ k'u ma ɲɛ yɛlɛ ko gawo don nin t'i tilela ko ye nin t'i tilela ko ye bon i tilela ko tɛ i t'a to yen an bɛ nin wagati génération min na an bɛ nin de kɛ donc n'o o kɛra anw mɔfaw taara ni fɛn min ye n'o ma to yen o tɛna to yen an mɔkɛw taara olu taara ni fɛn dɔw ye olu ma to yen olu tɛna to yen bon ni anw fɛnɛ bɛ ten mais anw b'an ta kɛ anw fɛnɛ tatɔ ni fɛn dɔw bɛ taa o fɛnɛ tɛna kɛ o bɛ dépend adamaden yɛrɛ dɔn kosɛbɛ ni yɛrɛ dɔn i bɛ danbe sɔrɔ i b'o sɔrɔ n bɔra
n bɔra minnu na olu ma sɔn ka min kɛ n'i y'i yɛrɛ dɔn i fɛnɛ tɛ sɔn k'o kɛ. N'i ye adamaden kunun n'a bi lajɛ i b'a sɔrɔ danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Barisa ordinateur an mɔkɛw tile ma bɛn n'o ye. Sanga ni waati bɛɛ ni a réalité de don. Bon an faw olu ka génération i b'a sɔrɔ u taara fɛn minnu di k'a bila walasa an ka danbe dɔw sɔrɔ a kɔnɔ an ka taga ni taabolo dɔw ye olu y'an jɛ. Mais bi mara tun bɛ sɔrɔ fɔlɔ i mana denmisɛnnin corriger ani kasi tun ma taa k'i jɔ kɛrɛfɛ a tɛ sɔn a fa k'a dɔn a tɛ sɔn a ba k'a dɔn. Mais bi n'i ko k'i bɛ denmisɛnnin corriger walima i bɛ denmisɛnnin gosi i bɛ se ka wele a somɔgɔw bɛ se k'i wele fanga la. Donc mara tiɲɛna depuis réseau y'a sɔrɔ tiɲɛli kɛlen don nka bɛɛ ni sugu de bɛ na réseau in kan. Bɛɛ kelen kelenna de b'i ka du représenter. Ne bi yan bi ne bɛ fɔnbala bɛɛ représenter. Ni ne ye fɛn dɔ kɛ n'a ma ɲa ne balimakɛ b'aw fɛ yan Musa Fɔnba. CNT kɔnɔ Abubakar Siriki Fɔnba u bɛ se ka n wele mais ne balimamuso ye Fɔnbala kuma sulu. Bon ni ne y'a ye k'a fɔ ne benmaw ne faw ne faso ma min kɛ ni ne nana n présenter n'u ye réseau sanfɛ c'est que i bɛ taa sɔrɔ ne bɔra n'a ye so de. Donc ɲɛda kura bɛ di fɛnw ma adamadenw yɛrɛ ka comportement a kɛcogo la. Donc o fɛnɛ bɛɛ bɛ na n'i ka ɲɛda kura du mɔgɔ bɛɛ bɛ na n'i ka présentation ye. E nana réseau bɛ komi diɲɛ ye fila ye. Réseau ye diɲɛ ye kaso ye diɲɛ ye. Bon an bɛ réseau diɲɛ in de kɔnɔ. Réseau diɲɛ in bɛɛ bɛ na fɛn dɔ de yira wa bɛɛ bɛ na sugu dɔ de yira bɛɛ bɛ na fɛn dɔ de présenter. I bɔra kabila dɔ de la i kabila ma sɔn min ma i man ka y'o la i kabila man ka sɔn ka min kɛ i man ka sɔn k'o kɛ. Kosɛbɛ o yɔrɔ la an bɛ se k'a fɔ i n'a fɔ sisan e bɛ ka ko dɔ kɛ ne tɛ se o la mais ne y'a ye e y'a kɛ e avancer a la ne fɛnɛ bɛ don a la ka sɔrɔ ne taabolo tɛ o genre sugu fɛnɛ nana o bɛ se ka kɛ cogo di? Parce que i y'a yira k'a fɔ bɛɛ b'i ka so de représenter mɔgɔ dɔw bɛ comportement dɔw b'u la réseau sanfɛ mais diɲɛ kɔnɔ u somɔgɔw yɛrɛ tɛ se ka bɔ a kalama ko u b'o waleya ninnu de kɛ réseau sanfɛ surtout jeune fille yɛrɛ an bɛ don min na i ko bi. Bon comme n y'a f'i ɲɛna réseau ye diɲɛ wɛrɛ de ye i b'a dɔn an bɛ technologie tile de la nin donc ni an bɛ technologie tile la e den i b'a sɔrɔ a bɛ min e ye téléphone san ka di den ma a sigilen a bɛ ka diɲɛ filɛ so kɔnɔ n'o ye a sigilen a bɛ ko bɛ kalama n'o ye a bɛ se ka diɲɛ ci k'a to hali n'a ma bɔ k'a to téléphone b'a bolo mais e min ye téléphone san ka d'a ma i bɛ taa sɔrɔ e den bɛ bloqué voilà a ka WhatsApp kan i t'a ka WhatsApp ye i b'a sɔrɔ a bɛ TikTok compte dɔ dayɛlɛ a bɛ fo compte k'a la a yɛrɛ photo t'a la a ka foyi t'a la mais a b'a ka marabaliyaw kɛ a b'a ka molobaliyaw kɛ e t'a dɔn a bɛ se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛw b'a ye olu bɛ se k'a fɔ ko dɔ de bɛ ka karisa ka photo ta k'a bila mais et pourtant a yɛrɛ de bɛ fɛn in kɔfɛ donc somɔgɔw t'a dɔn a la donc an b'a ye k'a fɔ denmisɛnninw ka nin ko in i ye ne hakili jigin ko dɔ la npogotiginin dɔ bɛ yen nɔ a tun bɛ école de la a b'a dɔn tigitigi a fa danbe ye min ye a ba danbe ye min ye a y'i ta tɔɲɔgɔnin dɔ de fɛ réseau ko in na tan a kɛlen k'i ta tɔɲɔgɔnin fɛ a nana ye u bɛ vidéo kɛ u bɛ fɛnw kɛ mais a ye somɔgɔw bloqué i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na a kɛlen ka somɔgɔw bloqué maintenant ale kɔni nana t'o la a ye kɔnɔ ta somɔgɔw y'a gɛn tɔgɔ fɔ b'aw ta la yan an bɛ se ka tɛmɛ a ye kɔnɔ ta muso dɔ bɛ miliyɔti la a somɔgɔw kelen k'a gɛn
parce que a banna kalama to sisan a tugura mɔgɔ minnu bɛ réseau sanfɛ n'u bɛ ka wariw sɔrɔ a b'u la u bɛ fini ɲumanw don u bɛ tiktok kɛ u bɛ snap ɲumanw kɛ donc somɔgɔw y'a gɛn a gɛnna a taara o muso in denmuso dɔ bɛ yen nɔ ko Awa a y'a fɔ o ɲɛna k'ale bɛ fɛ ko ka t'o fɛ yen nɔ ko ale somɔgɔw y'ale gɛn ko donc ko n'a bɛ se ka i continuer ka to ka taa a ka école la o fana ko problème t'a la mais i b'a dɔn a nana ja a kɔnɔma de don quoi o t'a dɔn a kɔnɔma de don olu t'a dɔn mais kɔnɔ tora ka bonya mais su dugu mana jɛ a b'o denw ka moto ta k'a bɛ taa école la ja kɔnɔma a bɛ t'i sigi cɛmisɛnninw de cɛ la u bɛ taa sisaw ni drogue ni gulɔ min donc fo ka na o y'a sɔrɔ kɔnɔ b'ale la kɔnɔ nana kɔrɔya alcool nana den faga a kɔnɔ den salen a kɔnɔ mais a ma dɔn joona kɔnɔ bɔlen jatigimuso ko a ma a denmuso ma ko karisa k'e sigi karisa kɔnɔma tɛ a k'a kɔnɔ furu bɛ ka bonya a ko non ko furudimi de b'ale la maintenant sisan don dɔ la a nana da k'a kɔnɔ b'a dimi a sirila ka bin o y'a ta o taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la o taara ka taa analyse kɛ ka sɔrɔ den salen don a kɔnɔ a don kelen muso ye wari min bɔ a ka ca 250,000 ye jatigimuso ye min bɔ a ka ca 250,000 ye u y'a a kɔnɔ bɔ fara ka den su ta ka bɔ a kɔnɔ ka a furakɛ o cogo la donc a kelen k'a yɛrɛ sɔrɔ jatigimuso k'a denmuso ma ko komi a ko bɛ taa sisan ko an ka taa bila somɔgɔw fɛ mais yan'o cɛ o y'a ɲininka ko mun ye nin kɛ a ko ale tɔɲɔgɔnw de y'ale dege gulɔmin ni sisa ni fɛn ɲɛnaminimafɛnw ta mais k'ale somɔgɔw y'ale gɛn parce que ale terimuso dɔ de tun bɛ yen o bɛ réseau sanfɛ ale ɲɛ bɔr'o fɛ o bɛ habillement minnu kɛ o bɛ snap minnu kɛ o bɛ wariw sɔrɔ o bɛ ka fɛnw sɔrɔ o bɛ ka fɛnw san o bɛ voyagew kɛ donc ale filila a yɛrɛ ma mais sisan jatigimuso y'a ta a taara bila u ka so k'a fɔ a mamuso ɲɛna k'a ka kɛ ala kama a ka denni to yen a k'a ka école kɛ mais a ma se ka kalan kɛ bilen a filɛ nin réseau sanfɛ hali sini ne ɲɛ b'a la mais a bɔra saya ni balo cɛ la mais hali bi a filɛ marabaliya la réseau sanfɛ a ma se k'ale changer et pourtant hadamaden kan ka leçon sɔrɔ diɲɛ hadamaden kan ka mara don o don min bɛ k'i la i bɛ min ye ani min bɛ f'i ɲɛna mais bidon ko u bɛ min dɔn u faw t'a dɔn u baw t'a dɔn n'i ko k'i bɛ min yɛrɛ wele dɔrɔn ko k'a f'a ɲɛna karisa i bɛ ka nin comportement kɛ réseau sanfɛ kana nin kɛ nin ma y'i la nin t'i danbe ye a b'a f'i ɲɛna k'i y'i tile kɛ k'i k'a to k'ale k'a tile kɛ donc ko ni i ye gawa ye i y'i tile kɛ n'ale b'a tile la i tɛ se k'a fɔ k'ale kana nin kɛ ko bɛɛ n'i ka wagati de don fa m'a fɔ n bɔra ne ye n fa nin ba ɲɛna voilà ma se ka foyi fɔ voilà kosɛbɛ e yɛrɛ hakili la sisan walasa ka musomaninw kisi o n'a ɲɔgɔnnaw ma i bɔra ka exemple mun di sisan lamɔbagaw fo ka taa se denmansaw ma parce que dɔw bɛ yen nɔ u bɛ den bange mais olu t'a lamɔ den lamɔbaga fo ka taa se denmansaw ma olu kan ka u jɔ jɔyɔrɔ modèle jumɛn de la walasa nin ka ɲɔgɔnna ninnu ka na se ka kɛ bon an b'a fɔ baba ɲɛna fɔlɔ ko a ka segin a bɛɛ kelen kelen kan sisan i b'a dɔn ni hadamadenya lajɛ kunun ka bi ta lajɛ danfaraba b'u ni ɲɔgɔn cɛ belebeleba parce que ne bɔra k'a f'i ɲɛna kuma daminɛ la bi na bɛɛ kan ka k'i yɛrɛ ye denmisɛnninw kan ka k'u yɛrɛ ye baw kan ka k'u yɛrɛ ye anw minnu ye denbaw ye anw bɛ taa min kɛ réseau kan an tɛ se k'o kɛ k'an cɛw an occuper an cɛw la an t'an adresser an cɛw la anw bɛ se k'a fɔ cogo jumɛn na k'an b'an denw bɔ réseau kan n'an nana so kɔnɔ an bɛ taali min kɛ so kɔnɔ i b'a sɔrɔ an ka téléphone an kun birilen b'a kan denw ta kun birilen b'u ta kan cɛ kun birilen b'a ta kan e bɛna se k'a fɔ ko den ka mun dabila i tɛ se k'a fɔ ne b'a kan ne bɛ n ka feerew k'a kan ne bɛ lajɛli k'a kan ne bɛ ka diɲɛ lajɛ a kan denw bɛ ko a kan cɛ b'a kan hali ne ko den k'a dabila en tant que n'a b'e bolo e b'a kan den bɛ se k'a dabila an b'a ye feerekɛlaw tun bɛ u ka marchandise k'a bila ka numéro bila mais bi depuis ne y'a ye denmisɛnw bɛ
u ka numéro bila k'a sɔrɔ u tɛ feere la u tɛ foyi la u bɛ parler min kɛ dɔrɔn u bɛ numéro bila o dabɔra mun kama o dabɔra a ye na an yɛrɛ bi yan a k'an tɛrɛmɛ n'an bɛnna la an bɛ ɲɔgɔn san donc f'anw baw de ka changer an denbaw n'anw denbaw changera a ka ca Ala fɛ denmisɛnninw bɛ yɛlɛma sinon ne ma solution ba y'a la k'a ye k'a fɔ ko e mana s'i den na cogo o cogo nin fɛnɛ ka s'a den na a ka ca Ala fɛ a filiw bɛ dɔgɔya mais n'a kɛra an ye fɛnw bɛɛ to yen denmisɛnninw bolo e m'a ye hali ni an ka nin wagati laban ninnu ta k'a lajɛ Mali wolola mɔgɔ minnu ɲɛna Mali wolola ka mɔgɔ minnu to yen ani Mali wolola minnu ɲɛna ani minnu wolola Mali kɔnɔ nin saba si hakilina tɛ kelen ye a bɛ i n'a fɔ mɔgɔ minnu ye kɛlɛ kɛ an bɛnbaw minnu ye kɛlɛ kɛ ani démocratie ani an technologie denw est-ce que an saba hakilina ye kelen ya mun ni an hakilina ni kelen hakilina ma kɛ fila hakilina ye mais ni fila hakilina kɛra kelen est-ce que bɛn ni kelenya tɛ na bon en tant que fɔ denmansaw de ka hakilina ɲuman ta k'a don denw na an tɛ sɛgɛn dɛ parce que n'a tiɲɛna cogo o cogo a bɛ fɔ de ko musokolondenw don mais n'a ɲɛna a bɛ fɔ de ko cɛw de tɔgɔ bɛ fɔ a la karisa den don karisa den don mais o tɛ se ka kɛ k'a sɔrɔ anw yɛrɛ man ɲi an yɛrɛ de man ɲi anw denbaw yɛrɛ de man ɲi an ka tiɲɛ fɔ o bɛ se ka réglé cogo di sisan an bɛ se ka segin an kɔ cogo di n'an sera so an ka téléphone an yɛrɛ fɔlɔ ka téléphone to yen kosɛbɛ an yɛrɛ fɔlɔ ka téléphone to yen an ka mara segin ka na so n'an ye mara segin ka na so ka téléphone to yen denw fɛnɛ téléphone ta kuma de ka k'u la i bɛ téléphone min san ka d'a ma ta kuma ka k'a la minɛ kuma ka k'a la o waati la i b'a ye hali n'a sɔrɔ e cɛ yɛrɛ téléphone ka d'a ye n'a y'a ye a t'e bolo a tɛ denw bolo aw sigilen bɛ baro minnu ka d'a ye avenir kumaw a ka ca Ala fɛ bɛn ni kelenya bɛ na o cɛ wa denmisɛnninw caman bɛ bɔ u ka kolankolon na surtout u bɛ fɛn minnu ye réseau sanfɛ surtout fɛn minnu kɛlen don k'u comportement falen voilà yalima fɛnɛ an bɛ se ka fɔ an bɛ don min na i ko bi bɔlɔlɔ ninnu o de kɛlen don sababu ye ka musomaninw ka habillement b'u la comportement b'u la i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la habillement yɛrɛ parce que bɛɛ b'a fɔ n ka labɛn ka nin kɛ n'i ma nin kɛ u b'a fɔ ko ni gawa ye an bɛ se k'a fɔ bɔlɔlɔ sira ninnu de kɛlen don ka olu ta en compte an bɛ don min na i ko bi bon ne y'o f'i ɲɛna kuma daminɛ na bɔlɔlɔ y'a sɔrɔ mara tiɲɛna jogow tiɲɛna mais bɔlɔlɔ ye dɔ fara a kan o nana cari bon ni bɔlɔlɔ ye dɔ fara a kan ni bɛɛ kelen kelenna sera k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i ka du kɔnɔ dɔ bɛ bɔ a la réseau diɲɛ in dɛ an bɛ réseau diɲɛ min kɔnɔ i b'a dɔn waati bɛ na kɛ ne ko i ma an faw taara ni fɛn dɔ ye olu faw fɛnɛ taara ni fɛn dɔ o tɛ ye tugun bon ni waati bɛ na se nin ko ninnu fɛnɛ ɲinɛmɛkɛ ninnu kɔ fɛn kura wɛrɛw bɛ na min tɛ nin ye mais san'o cɛ an bɛ génération min na nin bɛɛ kelen kelenna de bɛ se k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i ka du kɔnɔ e tɛ se ka waliden e bɛ dɔ wele réseau sanfɛ sisan ne yɛrɛ ye réseau karamɔgɔ de ye i b'a ye n bɛ fɛn dɔw kɛ ou bien n bɛ bɔ ka mɔgɔ dɔw jaabi n b'a ye an ka faama caman bɛ n wele procureur dɔw bɛ n wele u b'a fɔ awa i man ka nin kɛ juge dɔw bɛ ten avocat bɛ ten maire bɛ ten u b'a fɔ kana sɔn nin ma kana ye nin milieu kɔnɔ nin man di nin man ɲi nin t'i danbe ye bon ne b'a mɛn tulo kunna ne bɛ lamɛnli kɛ bon ne k'o de f'i ɲɛna denmisɛnninw bɛ denmisɛnninw na n'i ko k'i b'u wele k'a f'u ɲɛna k'u bɛ ka bi feere lajɛ fɔlɔ muso tun bɛ maloya hali a sin ka ye parce que u b'a fɔ hali muso tun b'i kali sin na k'a fɔ depuis ala ye n da ni cɛ wɛrɛ ɲɛ jɔlen bɛ n sin na ala ka nin kɛ tan muso tun b'i kali a la muso tun b'i kali a cɛla fɛn na mais bi n'i ye réseau lajɛ
fini dontaw i mana kɛ feerekɛ sira fɛ i mana kɛ sira o sira fɛ i mana kɛ hali n'a sɔrɔ i tɛ feere la i bɛ kɛ nka n'i pari i tɛ ka mun ye i kan ka muso furu ka taa fɛn fɛn ɲini a la so kɔnɔ n'i nana réseau kan bi i bɛ caman ye mun na parce que mɔgɔ si tɛ sɔn ladili ma bilen i tɛ se ka kuma mɔgɔ fɛ bɛɛ ko anw de ye technologie denw bɛɛ ko anw de civiliselen don bɛɛ ko anw de ye gawɔ ye ne yɛrɛ denkɛni b'a fɔ ne ma anw tilew ye aw ye gawɔ de ye sa aw tile n'anw tilew tɛ kelen o ko bɛ ɲɛnabɔ o ko tɛ ɲɛnabɔ fo mɔgɔ n'i filila i bɔ yɔrɔ ma i taa yɔrɔ bi i kɔnɔ gan f'i k'a dɔn i bɛ ka fɛn kelen kelenna fɛn bila réseau sanfɛ a tɛ tunu san 100 ɲinɛn kɔ a tɛ tunu don bɛ taa kelen bɛ to a nɔ la wa ni kelen tora a nɔ la don dɔ la i bɛna kɛ muso dɔ ba ye i bɛna kɛ du dɔ marabaga ye i bɛna den cɛmanw sɔrɔ i bɛna den musomanw sɔrɔ mais olu bɛna i ka kolankolon ou bien i ka jajugu dɔw ye ou bien i ka image dɔw ye ou bien i ka comportement dɔw ye a bɛ tanga b'u kan mais i ɲɛ t'o la bi i ɲɛ b'a la bi a ka fɔ karisa de bɛ pari karisa de civiliselen don karisa de bɛ se karisa de ye nin karisa de ye nin mais a dan y'a yɔrɔ de abonné ba bɛ karisa bolo abonné ba bɛ karisa bolo 1 million abonné b'a bolo 2 millions abonné b'a bolo mais u mako tɛ dignité la ni mɔgɔ mako tɛ dignité la i tɛ se k'ale corriger sinon bogotiginin dɔw bɛ yen n'i y'olu wele k'a f'u ɲɛna i ye ni fini min don ka vidéo kɛ ni nin ma ɲa walima ne ye ka nin comportement in kɛ nin ma ɲa u b'a vidéo jigin wa u tɛ segin a kan parce que o mago b'a ka dignité la o mago b'a ka avenir la mais mɔgɔ min mago bɛ bi ɲɛ bɛ yɔrɔnin min na bi o dɔrɔn na tiɲɛ yɛrɛ la o tɛ se ka corriger dɛ voilà i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna fɛnɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ni wagati yɛrɛ bɛ taa cogo min na an bɛ se ka taa ni o siraw ye yalima e yɛrɛ hakili la fɛn programme dɔ kan ka don école siraw fɛ walasa éducation yɛlɛma bɛ se ka don a la cogo min parce que fɛn caman bɛ yen nɔ n'a fɔra ko histoire show o don man di mais n'a fɔra ko nin kɛra tantɔ TikTok sanfɛ ou bien awa yɛrɛ ye nin kɛ tan dɔrɔn o bɛ don direct la mais e yɛrɛ bolo sisan tɔ o programme sugu ninnu bɛ se ka don kalan kɔnɔna na cogo di walasa faamuyali bɛ se ka sɔrɔ ɲuman sira fɛ cogo di bon adamadenw jogo bɛ falen sanga ani waati o waati adamaden génération dɔw bɛ yen nɔ olu ka o falen i b'a dɔn an bɛ segin ka na mansaw de ma o la tugun ni mansaw den musomanin 5 bɛ du min kɔnɔ n'olu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka segin ka fɔ kɛ damu ye ka hakilina kɛ kelen ka se maître ma k'a fɔ ni a ye nin ye n denw na ou bien an bɛ fɛ an denw ka taa nin sira fɛ an y'u jɛ téléphone na walima teni dɔrɔn de bɛ don la ka na n'i ye fini wɛrɛ y'u la min tɛ teni ye k'a fɔ ɲɛna walima ni comportement wɛrɛ b'a la parce que den bɛ kalan so mais a bɛ kalan école fɛnɛ na i k'a fɔ an ɲɛna maintenant donc i b'a ye maîtres fɛnɛ b'u jɔ u jɔyɔrɔ la téléphone bɛ to olu ni parents cɛ a kɛra cogo cogo hali n'a bɛ tiɲɛ ou bien a bɛ fili a bɛ dɔgɔya o i b'a ye denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ u ka fili caman bɛ sɔrɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ de fɛ mais nin yɔrɔ in na ne bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna i b'a dɔn an bɛ don min na komi bi denmisɛnninw ka éducation a caman bɛ yen ekɔliso bɛ caman dilan an mansaw bɛ caman dilan bɔlɔnkɔnɔna bɛ caman dilan mais fo k'a sɔrɔ e yɛrɛ y'a dɔn ka fɔ n den musomani jogo ɲuman min b'a la so kɔnɔ ani a bɛ sɔn ka min kɛ kɛnɛma a n'a taama ɲɔgɔn mɔgɔ min bɛ tugu n den nɔfɛ jogo min b'a la a ka ɲi a man ɲi walima n kan ka n den don fan bɛɛ dɔn n kan ka n den bɔ fan bɛɛ dɔn a ka ca ala fɛ hali ni e den tiɲɛna a t'i kɛɲɛ bɔ ekɔliso b'a ta kɛ denmisɛnninw maîtres se t'u la dɔw se b'u ta la dɔw se b'u ta la n bɛna min f'i ɲɛna ne bɛ cɛkɔrɔba dɔ dɔn n'a bɛ muso furu ka d'a denw ma a bɛ taa ekɔliso de la ekɔli maître b'a ka ekɔliden jogo ɲuman dɔn a b'a jogo kolon dɔn
min bɛ kalan kɛ a b'a dɔn min tɛ kalan kɛ a b'a dɔn ni a taara cɛkɔrɔba in mana taa a bɛ taa mɛtiri ɲininka a b'a fɛ n bɛ fɛ ka muso ɲini ka di n den ma mais n mago bɛ muso la muso min maralen don muso min bɛ maloya danbe bɛ muso min na mɛtiri b'a fɔ a ɲɛna ko ni récréation bɔra a bɛ don a ni mɛtiri bɛ ɲɔgɔn ye mɛtiri b'a fɔ a ɲɛna ko bon ko n bɛna mɔgɔ 2 yir'i la walima n bɛ mɔgɔ 3 yir'i la ni 3 la n'i ye dɔ ta nin na i sigi i bɛna fɔ n ɲɛna cɛkɔrɔba y'a ka du den a denkɛ bɛɛ ka muso furu a bɛɛ bɔra ekɔliso de la mais alhamdulilayi a ka du jɔra ka ɲa k'a yira k'a fɔ mɛtiriw bɛ den éduquélen dɔn den min ma éduqué den min ni mara ma bɔ so u b'a dɔn bon ni ekɔlidenw yɛrɛ y'a dɔn ko mɛtiriw b'u sugu dɔn ka tɛmɛ u yɛrɛ kan est ce que u bɛ ko caman kɛ u b'a kɛ yan u t'a kɛ i ka furu ɲininkali ka taa kɛ mɛtiri la i fa bɛ yen i ba bɛ yen mɛtiri n'i wolo mais a b'i kalan de mais o bɛ yɔrɔ yɛrɛ de la bonya hadamaden diɲɛ ye ko 2 de ye k'a k'i yɛrɛ la walima k'a k'i yɛrɛ ye n'i y'a k'i yɛrɛ ye i ni diɲɛ b'o tɔnɔ dun mais n'i y'a k'i yɛrɛ la i kelen pe dɔrɔn de b'o tɔnɔ dun bon mɔgɔ si tɛ yen ko histoire dɔ t'i la mais dɔ de ta ka jugu ni ta ye dɔ ta ye donc an b'a dɔn diɲɛ laban denmisɛnnin minnu filɛ nin ye u bolo k'u bɛ ko dɔn ka tɛmɛ bɛɛ kan u bolo k'u bɛ se ko la ni bɛɛ ye bon bi den a marali a ma nɔgɔn kosɛbɛ i bɛ se ka fɔ an ɲɛna an bɛ don min na ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la halisa an bɛ to musomaninw ka ko hukumu kɔnɔna de la n'a ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ ka évoluer ni o bɔlɔlɔsira ninnu ni jigin ka bɔ a kan a ma nɔgɔn i bɛ se ka conseiller ka taa ka contenu ɲuman créer min bɛ u yɛrɛ nafa ka tila ka u somɔgɔw nafa parce que i ka kuma la i y'a yira k'a fɔ mɔgɔ y'i ka famille image de o bɛ se ka kɛ cogo di contenu ɲɛnama créer de hukumu kɔnɔna na u t'o fɛ o u t'o fɛ o est ce que i yɛrɛ tɛ bɛ fɛ k'a faamuya de ya u t'o fɛ o bon an mago bɛ o ladilikan ninnu na i yɛrɛ mɛna tulo kunnadi de bɛ ladilikan ma plus i b'a fɔ plus i b'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ o bɛ a faamu mais o est ce que ni e ka ɲi réseau sanfɛ e bɛ yala k'a fɔ bɛɛ ɲɛna ko n ka ɲi yan i tɛ yala k'o fɔ mɔgɔw yɛrɛ b'a dɔn est ce que ni e man ɲi e bɛ se ka taa fɔ bɛɛ ɲɛna ko n man ɲi yan mɔgɔ jogo bɛ min da i kan i jugu tɛ se k'a da i kan wa bɛɛ jogo y'i ka kɔrɔtɛ ye n'o de fɛ ɲɛna kuma daminɛ la n ko bɛɛ kelen kelen de bɛna fɛn dɔ de présenter min bɛ nafa ɲɛ i ye bɛɛ bɛ tasuma ni jisuma dɔw ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ bɛna réseau in sanfɛ ni hakilina dɔ de ye feerekɛla bɛna n'a ka hakilina ye dɔnkɛla bɛna n'a ka hakilina ye finikolondonna bɛna n'a ka hakilina ye mɔgɔ min bɛ k'i sigi ka mɔgɔw sensibiliser o bɛna n'a ka hakilina ye mais i b'a dɔn i ka hakilina mɔgɔ dɔ b'a lamɛn hali ni nan'i sigi réseau sanfɛ k'i ta kɛ yɛlɛ dɔrɔn i bɛ abonné sɔrɔ dɔ b'i lajɛ o la dɔ ka n'i sigi i ta kɛ dɔrɔn don o de bɛ fini dɔ don dɔrɔn ka n'i jɔ dɔn i bɛ abonné sɔrɔ olu yɛrɛ ka abonné ka ca ka tɛmɛ mɔgɔ min b'i sigi ka kuma ɲɛnama fɔ ye kosɛbɛ parce que i b'a dɔn i bɛ ka fɛn min kɛ hali ni fa tɛ i ba tɛ hali n'a sɔrɔ i y'i laisser aller de i yɛrɛ b'a dɔn i bɛ ka fɛn min kɛ nin man ɲi a man ɲi i danbe ma mais e bɛ k'a kɛ bi vie kama e bɛ k'a kɛ bi abonné kama e bɛ k'a kɛ bi mɔgɔ minnu bɛ k'i filɛ ani fɛn minnu bɛ ka sɔrɔ a la mais o bɛna laban kelen bɛ to yen don bɛ taga mais i ka kelen bɛ to yen e na ko minnu bɛ ka na ni kojugu ye ani minnu bɛ ka ɲuman kɛ k'u t'a dɔn u b'a dɔn koyi n t'a dabila n tɛ fɛ k'a dabila kulo kunnandi dɔrɔn de bɛ se ka lamɛnni kɛ k'a ye n tɔɲɔgɔn dɔ filɛ nin ye a ye nin abonnéba sɔrɔ a ma mɔgɔ tana tiɲɛ a ma du tana tiɲɛ a ma finilankolon dɔw bien a ma na ni comportement kolon dɔw ye mais a ye nin bɛɛ sɔrɔ kulo kunnandi de b'o kɛ mais mɔgɔ o mɔgɔ allo tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ an b'i fo i bari an bɛ ɲɔnɔna lamini bɛɛ fo i tɔgɔ la ne ye émission na sisan muso min bɛ ka question dɔ fɔ ka muso min vraiment a ka fɔ ka di ala ka kan to
vraiment an b'i fo ɲininkali le b'i bolo ka kɛ vraiment a faamuyalen don adamadenya kɔnɔ kosɛbɛ vraiment a faamuyalen don adamadenya kɔnɔ n'a ye ne sɛbɛ non a ka ko yɛrɛ de ye tɛmɛ ala ni a yɛrɛ cɛ kama ɲɔgɔn ala ye n da mɛ barika ye an b'i fo i ni ce i ka weleli la an b'a fɔ kanumɔgɔw ɲɛna ni a ye weleli ka bɔ mabɔ tilo la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumaw mɛn ka ɲɛ cogo min na allo allo minnu bɛ ka weleli kɛ k'u hakililataw di minnu fana bɛ na ɲininkali kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la allo allo k'a fɔ aw ɲɛna jamukan dakun bɛ tali allo an b'a fɔ aw ɲɛna aw bɛ to k'aw mabɔ telew la yɛrɛ la hakɛto ɲini de don a kun ne an bɛ se k'aw kumakanw mɛn ka ɲɛ tuguni allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min n'a y'aw wele n'a y'an sɔrɔ a b'aw mabɔ telew la walima aw b'u faga allo jamukan da kun bɛ tali kɛ mun kan o de ye an bɛ wagati min na i ko sisan tɔ allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min an bɛ kayi n'a lamini bɛ fo i tɔgɔ la alhamdulilayi hakilina ye jumɛn jamukan da kun kan ne fa an bɛ ka jamukan lamɛn vraiment muso in bɛ ka mun fɔ kɔni a tɛ tɛmɛ o kan kosɛbɛ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen ma amina yarabi merci a ka fɔli la ala ka dugawu minɛ i ni ce mɔgɔ kelen hakilina kelen bɛɛ bɛ se k'i hakilinata di ni ɲininkali bɛ minnu fana bolo n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la allo allo k'a fɔ aw ɲɛna allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min alhamdulilayi kɔri baasi basi fosi t'an na musokɔrɔba de b'a fɛ ka kuma n'aw ye an tulo b'i la allo basi fosi tɛ yen alhamdulilayi basi t'an na ne bala ka duwawu de kɛ dɛ amina ne sigilen bɛ filiya de yan ɲɛ baw la n sigilen bɛ fili ala ka sigi bila filiya amina rabi a sigiden hakili ala tiɲɛ ala ka dɛmɛ kɛ koyi n bɛ duwawu de kɛ ala ka dɛmɛ kɛ amina rabi ya rabbi ala ka dɛmɛ kɛ amin ya rabbi ya allah ala kana bila amina rabi ala ka sini kɛnɛya d'aw ma amin ala ka jamana basigi amina rabi jamana kuma ya rabbi an bɛ duwawu dilan ala k'o duwawu minɛ ne filiya bɛ dugu tɔgɔ ye giribi n bɛ filiya dilan ni den lamɔ ma kɛ dɔrɔn foyi ma ɲɛ an b'i fo n tɔgɔ ye nɛnɛ n jamu ye kulubali i ni ce i ka weleli la ne ba ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ kanubaga kelen kelenna bɛɛ lajɛlen fo halisa a bɛ weleliw kɛ a b'aw hakilinataw di ni ɲininkali bɛ minnu bolo k'a kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la allo tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min i hakilina ye jumɛn ye jamukan da kun kan ne fa a ka jamukan taabolo ka ɲi o diyara n ye an b'a fɔ a ka baara ɲuman n b'a fɔ a ka baara ɲuman an tulo b'i la ala ka jamana ye suma amina yarabi
émission taabolo kan kojugu o diyara n ye kosɛbɛ merci a ka foli don foli diyara n ye an b'i yɛrɛ fo n ce ka weleli la allo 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 an tile nse i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Kadi Sara an b'i fo i hakilila jumɛn jamukan da kun kan ne ba bon jamukan in taabolo ka ɲi o diyara n ye mara bɛ se ka to maa kelen bolo kosɛbɛ ne yɛrɛ animatrice ye bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka mara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ n'o tɛ k'a fɔ k'i bɛ den to a yɛrɛ ma mɔgɔ kelen bolo ko karisa de ta don karisa ta tɛ den bɛɛ de den ye den o ye tiɲɛ donc an kan ka fara ɲɔgɔn kan ni muso kelen den tiɲɛna bɛɛ den de tiɲɛna kosɛbɛ o de se ne hakilinata ye hakɛtɔ bɛ kuma la o diyara n ye kosɛbɛ an b'i fo n ce ka hakilinaw la a diyara n ye nse mɔgɔ kelen hakilina kelen bɛɛ bɛ se ka weleli kɛ k'i hakilinata di allo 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 somɔgɔw alhamdulillah i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min baasi tɛ yen baasi foyi t'an na i hakilina jumɛn ka jamukan da kun kan ne fa a ka jamukan fana o diyara n ye a filɛ ka ladilikan mun di n'a y'a ta an b'a dɔn a filɛ ka ladilikan mun di na an y'a ta an ka mara bɛ taa kosɛbɛ an b'a fɔ a y'a to sigi n'ala sɔnna ma kulandi kelen bolo kan n'ala sɔnna ma an b'i fo halisa aw kana découragé aw timinadiya weleli la n'an y'a wele n'an m'a sɔrɔ allo allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ Lasina Kɔnɛ ka bɔ Kɔn i kɔni an b'i fo ma i hakilina jumɛn jamukan da kun kan ne fa a ka mission a diyara n ye kojugu o diyara n ye kosɛbɛ a ka mission kɔnɔ ka yɔrɔ bɛ mission kɔnɔ bari ɲɛnamaya kɔnɔ a ma nɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ n'i ma olu ka den na kɛnɛma k'a fɔ k'i bɛ den dilan i b'a nɔ ɲini bila nɔ na kosɛbɛ o yɔrɔ de kɛnɛmana tiɲɛ n'o tɛ a sokɔnɔna ka ɲi ekɔliso ka ɲi nka kɛnɛmana kɔni a ma nɔgɔ dɛ kosɛbɛ voilà n tɛ basi foyi tɛ an bɛ mission a ɲɛna yɛrɛ de an b'i fo an ka foli b'a ɲɛ yɛrɛ a diyara n ye kojugu an ye foli minɛ nse bɛɛ bɛ se k'i hakilinata di mɔgɔ kelen hakilina kelen allo allo aw kana découragé aw timinadiya weleli la allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min Ibrahim Bari an b'i fo i hakilina jumɛn jamukan da kun kan ne fa jamukan in a kan yɛrɛ de o diyara n ye surtout Ibrahim Bari ka bɔ Masina an bɛ Masina n'a lamɛnni bɛɛ fo Ibrahim tɔgɔ la question bɛ kɛ ka di muso ma vraiment a muso faamuyalen don kosɛbɛ donc a ye min yɛrɛ fɔ école la caman bɔ mɔgɔ yɛrɛ tun bɛ nin mɛn a tile laban cogo di k'a fɔ école bɛ muso furuko ɲɛnabɔ école la vraiment o ye ne kabakoya quoi
kosɛbɛ ni y'a ka ni kuma yɛrɛ jateminɛ i b'a dɔn a bɛ ka min fɔ tiɲɛ yɛrɛ o de kama kɛnɛmana o sokɔnɔnaw Ala k'i bɛɛ ni ɲuman ye dɔrɔn amina yarabi b'a fɔ ka barikada an ye foli minɛ merci beaucoup nse i ni ce bɛɛ bɛ se k'i hakilinata di ni minnu fana bɛ fɛ ka dɔ fara an ka hakilinaw kan allo tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ Bara komina ka bɔ Bugudali an bɛ Bagadaji n'a lamini bɛ fɛ tɔgɔ la hakilina ye jumɛn ye jɛmukan da kun kan a ka diyara n ye kosɛbɛ an kɔntana kosɛbɛ o ye laɲini ye a diyara n ye kosɛbɛ halisa a ye courage ta kosɛbɛ n'Ala sɔnna k'an bɛ o la i ni ce awa hakilila bɛɛ bisimila allo salamu alaikum alaikum salam tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ Fasamu Danbɛlɛ ka bɔ Libi i Danbɛlɛ an b'i fo alhamdulillah i hakilina ye jumɛn ye jɛmukan da kun kan vraiment aw ka jɛmukan in a taabolo ka ɲi o diyara n ye kosɛbɛ vraiment an b'aw fi wagati bɛɛ sirifilati bon musoba min filɛ aw bolo an bɛ dugawu kɛ si min kɛ Ala k'a dan n'a ma amina yarabi awa fomba an bɛ Libi an b'ale ka émission fi trop o diyara n ye kosɛbɛ ko n ka foli b'a ye a ye foli minɛ a tulo b'i la bon i b'a dɔn éducation de kelen don ni éducation ma ɲɛ jamana kɔnɔ jamana man ɲi an bɛ se k'a fɔ ten an karamɔgɔ yɛrɛ dɔ fɔ jigo ni jigo tiɲɛna dɔrɔn foyi man ɲi kosɛbɛ i y'a faamu hali bi Ala ka bolo mɛn aw ka baara la amina yarabi sini kɛnɛya laban kuma Ala k'o dan n'aw ma ami n ka foli ba de bɛ aw ye vraiment a ka ko ka di n ye ani e yɛrɛ aw ka ko ka di n ye trop Ala ka kanu to halisa n bɛ se ka kanubagaw jaabi amina yarabi nse merci beaucoup i ni ce an b'i fo an bɛ mɔgɔ laban ta ka appel jɔ ye allo salamu alaikum waalaikum salam tɔgɔ duman jamu duman k'a wele ka bɔ ne tɔgɔ Jallo Seyiku Amadu ka bɔ Sikani Koto an b'i sigiyɔrɔ la mɔgɔ bɛ fo ne fa bon aw ka jɛmukan ka di ne ye kosɛbɛ a ka ɲi yɛrɛ a taabolo ka ɲi o diyara n ye kosɛbɛ min dalen b'a kan Ala ka Mali bɔ juguw la amina yarabi Ala ka jamana sabati ami Ala ka juguw dɛsɛ amina Ala ka juguw dɛsɛ amina yarabi aw bɛ min na a ka ɲi kosɛbɛ o diyara n ye bon aw ye min fɔ mɔni tiɲɛna mun kosɔn denmisɛnw bɛ bɔ u ka kurusi nɔgɔbalen don mɔgɔ si ma kurusi don kurusi nagatelen don u bɛ bɔ u ka fa ka du kɔnɔ u bɛ bɔ ba ka du kɔnɔ kosɛbɛ mɔcɛ ɲana kakɛ ɲana bamuso ɲana kɔrɔkɛ ɲana kɔrɔmuso ɲana ci bɛ fɛn fɔ kosɛbɛ o fana ye kojugu dɔ ye an bɛ se k'o fɔ sinon aw bɛ min na yɛrɛ wallahi billahi a taabolo ka ɲi yɛrɛ an bɛ min de fɔ kosɛbɛ ka da o kan fana Ala ka mɛn a la kosɛbɛ amina Ala ka taa ɲɛ amina yarabi komi ne ye fila ye ne tɛ se bamanankan foli la ni bɛɛ kɔfɛ ne ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye n bɛ Sikani Koto k'a la bɛɛ lajɛlen fɔ bɛɛ lajɛlen ye foli minɛ ne sigilen bɛ Sikani Koto Togo Jallo Seyiku Amadu i Jallo an b'i fo Ala ka kanu to Ala ka jamana bɔ bi kolon na amina yarabi ka jamana sumaya ka hɛrɛ kɛ an ta ye ami sali ala Muhammadu aw ni ce aw ni ka baara la salim Ala k'o dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ i ni ce
an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo minnu ye weleli kɛ k'u hakilinataw di minnu fana ye an dɛmɛ an b'aw bɛɛ fo aw ni ce aw ka weleli la minnu fana m'an sɔrɔ an b'aw bɛɛ fo halisa an ni maa min bɛ ɲɔgɔn bolo ka masala jɛmukan da allo walasa an ka masala jɛmukan da kun kan o de Awa Fɔnba kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni animatrice don an b'i fo walawalali ninnu na makɔrɔ b'a yira maa caman ye an ka yɔrɔ lajɛ fo u y'a faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya la i ka misaliya yɛrɛ ni o ye ko minnu ye min ye ka a buramuso bɛɛ furu ekɔliso la o hakilina jara maa caman ye an b'i fo walawalali ninnu na i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna an b'a ye sisan wagati ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ a wagati na ni o ye examen ye examen mana surunya u bɛ denmisɛnninw bila u bɛ taa k'u ka taa u ka fɛn kalan leçon ta yanni a don cɛ mais an b'a ye k'a fɔ caman bɛ yen nɔ n'u bilala mais u t'a fɔ so ko u bilala u bɛ to hali sisan an natɔla yɛrɛ an ni dɔw bɛnna u bɛ kulukuru sira in kan u bɛ ka taa mais u bilalen de don u bɛ siparaturaw ni a camanw na u bɛ ka taa o waleya minnu fana bɛ kɛ yalima an bɛ se k'a fɔ i ka kumaw la y'a yira k'a fɔ a da bɛ anw fana na an bɛ se k'a fɔ o yɔrɔ ninnu fana na denmansaw bɛ se ka jumɛn de kɛ walasa ka o waleya ninnu fana bali den ninnu na ani ladilikan jumɛn de bɛ se ka di musomanin ninnu ma nin waleya ninnu a bɛ se ka ɲɔngiri cogoya min na an bɛ don min na i ko bi. Bon, a bɛ an mansaw de nɔ ye parce que ne bɔra k'o de f'i ɲɛna kuma kɔnɔ n ko i b'a ye en tant que ni mansa ni école maître ni ɲɔgɔn cɛ ni appel baw ni ɲɔgɔn cɛ ka den ka kunnafoniyaw ɲininka karisa sera école la sɔgɔmada in na walima a bɛ jigin heure min na a heure tɛmɛna i ye maître wele karisa école ma jigin fɔlɔ de école jiginna a mɛnna donc o la i b'a dɔn k'a fɔ i den taara yɔrɔ wɛrɛ de la mais ni communication tɛ ni maître cɛ i tɛ se k'i den ka foyi dɔn école sira kan parce que ne y'o de f'i ɲɛna an bɛ diɲɛ kura min na nin waati bɛɛ n'a ɲɛda kura de don an mɔkɛw taara an faw nana olu n'u ka ɲɛda kura nana an faw fɛnɛ bɛ taa anw fɛnɛ min bɛ an n'an ka ɲɛda kura bɛ na parce que i b'a dɔn bi diɲɛ laban tile na n'i ko ko i bɛ hali den bagabaga cogo dɔ la ko bɛ ko la k'i bɛ jogo dɔ k'a la a bɛ tila ka kɛ degun y'i bolo mais n b'a ban i filɛ ka ekɔliso ta yɔrɔ min fɔ mansa musoman kelen kelenna k'i jɔ i jɔyɔrɔ la i den cɛmannin fara musomannin kan a jigin heure n'i y'a dɔn n'a ma na o heure la weleli kɛ walima wagati bɛɛ tile fila o tile fila maître wele i ka ɲininka programme na a ka ca ala fɛ i bɛ i den ka programme dɔn ten hali n'a ye sira wɛrɛ bɔ i bɛ bɔ a kalama mais denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ i b'a ye u bɛ jigin i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a b'u caman ye u b'u synchroniser u bɛ taa nin fitinin na u bɛ taa ba la n'u taara ba la ala dɔw bɛ to baji la yen bon ka sɔrɔ somɔgɔw b'a ɲɛna k'u bɛ école de la ka sɔrɔ u tɛ école la bon i b'a ye fo an ka mara yɛrɛ de segin so yɛrɛ de k'an hakili to an ka denmisɛnninw na an ka sini ɲɛsigi de ye an ka denmisɛnninw ye muso bɛɛ bɛ don furu la une fois dans la vie i bɛ tɔɔrɔ ni ɲani ni ɲɛji bɔ ni nasɔngɔ dafa i b'a bɛɛ kun denw de kama n'o denw kɔrɔyala k'u don école la a b'i kunna waati i bɛ se i bɛ n'u tɔnɔ don n'o bɛnna n'u tiɲɛ kuma ye an dun bɛ waati min na komi bi mɔgɔ bɛ den wolo t'i yɛrɛ wolo et puis i b'i den sɔkɔnɔ jogo dɔn i t'a kɛnɛma jogo dɔn parce que i b'a sɔrɔ den bɛ ko dɔ k'i ɲɛna sɔkɔnɔ i yɛrɛ b'a dɔn ni a tɛ sɔn manamana ko ma a tɛ fini lankolon don a tɛ kalankɛbaliya kɛ a tɛ suyɛli kɛ ou bien a tɛ kamalen tigɛ ou bien a tɛ sunkurun tigɛ mais n'i taara kɛnɛma walima ne école maître ye min f'i ɲɛna o de ye tiɲɛ ye mais n'a fɔra i ɲɛna kɛnɛma i bɛ sɔsɔli kɛ a b'a fɔ nin tɛ n den jogo ye mais e b'a nɔfɛ ka yaala e t'a nɔfɛ ka yaala toujours anw ye musow ye anw de kan k'an jɔ an jɔyɔrɔ la du kɔnɔ denmisɛnninw ka éducation na u ka kalanko la u ka ɲɛnamaya taabolo bɛɛ la a ka ca ala fɛ caman bɛ bɔ a la parce que anw minnu ye denbaw ye anw bɛ min kalama denw ka ko la u faw t'a kalama o n'an bɛ kan kɛ caman kɛ ɲɔgɔn kan a même temps fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ u ka fɛn caman bɛ yen an bɛ bɔ a kalama ka sɔrɔ faw to a kalama anw de b'a a dogo faw la anw de tɛ fɛ u tulo k'a mɛn anw de tɛ fɛ u ɲɛ k'a ye mais anw yɛrɛ bɔra a kalama a mɛnna f'an de k'an jɔ an jɔyɔrɔ la
yani an ka kuma kuncɛ I bɛ se ka ɲɛfɔ an ɲɛna fana an b'a ye k'a fɔ ko dɔw fana bɛ yen nɔ réseau de bɛ kɛ sababu ye u donna furu la mais réseau de bɛna kɛ sababu ye fo furusa bɛ na u n'u cɛw ni ɲɔgɔn cɛ a dɔw bɛ sɔrɔ sokɔnɔna yɛrɛ taabolo la dɔw bɛ sɔrɔ cɛ yɛrɛ ni muso cɛla la an bɛ a ye fana surtout minnu fana bɛ yen nɔ ni u bɛ sɔrɔ dubaw kɔnɔna de la nka an bɛ se k'a fɔ a ju bɛ sɔrɔ réseaux sociaux de la I bɛ se ka ladilikan jumɛn di o côté fana fɛ mais ne bɛ se ka ladilikan min di o la cɛ o cɛ ni I bɛ fɛ I ni muso ka furu kɛ I muso sen bɔ TikTok compte réseau kan quoi I n'a fɔ compte bɛ se ka kɛ dɔw bolo mais u tɛ manamanafɛnw bila dɔw ta ye dɔrɔn u b'u ka feerefɛnw de bila hali a dɔw ɲɛda yɛrɛ tɛ u bolo walima I b'a sɔrɔ a dɔw b'u ka feerefɛn dɔrɔn de bila ka numéro bila a la olu cɛw y'o reconnu olu fɛ mais ka téléphone to I muso bolo a bɛ TikTok kan a bɛ parler ba la a bɛ fɛn caman fɛn minnu bɛ kɛ I bɛ mɔgɔ tɔw ta ye cogo min na I bɛ k'i muso ta ye ten mais e ka furu n'a taara sonsorobugu la e yɛrɛ de y'i ka furu ta sonsorobugu la o togo parce que ni a sɔrɔ parce que an b'a ye k'a fɔ an caman bɛ yen an b'a fɔ ne ye entrepreneuse de ne yɛrɛ de bɛ n ka fɛn caman kɛ feere kɛ ni ne bɛ wari la di ne ma ni ne b'a to ne bɛ feere kɛ ne bɔra k'o yɔrɔ f'i ɲɛna feerekɛlaw ta olu bɛ yen mais ni na I y'a ye I muso bɛ réseau kan ni comportement wɛrɛ ye I muso bɔ a kan walima I ka télé munna cɛ caman bɛ yen u ye téléphone minɛ u muso la dɔw bɛ yen nɔ u muso hali sini u tɛ WhatsApp kan hali sini u tɛ TikTok kan u tɛ Facebook kan u tɛ réseau fan si quoi u ka furu bɛ ka kɛ o mais ni I sigi ka fɛn min natɔ lajɛ ni min bɔra la don min o y'a dɔ ye o parce que ni kuma in ka gɛlɛn I b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u bɛ feere kɛ réseau sanfɛ u cɛw jɛlen don n'a ye mais n'i ye danaya fɛnɛ bila ka nafolo bila danaya ta I ka jɛ nafolo kɔ ni danaya donna a la I cɛ b'a dɔn I mana feere kɛ cogo o cogo I y'i yɛrɛ de ye quoi I y'i yɛrɛ de ye c'est réseau in a kuma ka ca wallahi an bɛ se ka min fɔ fana an b'a ye k'a fɔ an denmansa caman fana bɛ yen nɔ an bɛ den fitininw exposer an yɛrɛ de bɛ depuis den fitinin ma an yɛrɛ de b'a don nin vidéo kɛ ninnu ni nin fɛn ninnu na fo a bɛ na kɛ sababu ye a bɛ na ja kan a bɛ kɛ harcèlement sugu dɔ ye denmisɛnnin yɛrɛ la fo a bɛ na kɔrɔbaya n'a ye a bɛ ja ka cogo dɔ la a bɛ se ka na ni dépression ninnu fana n'u ɲɔgɔnnaw ye I bɛ se ka jumɛn fana fɔ o la conseil mun di denmansaw ma o yɔrɔ fɛ an bɛ jɛmukan kuncɛ ni I b'a dɔn siramugu feerela ka tiso bɛɛ tɛ mura ye quoi denw ka tiɲɛli bɛɛ tɛ denw nɔ ye dɛ voilà a tila bɛɛ ye baw nɔ ye kosɛbɛ I yɛrɛ ye denmisɛnnin fitinin minnu t'a fɔ fɛn man jugu ne bolo k'o bɔ quoi wallahi ne ye den fitinin dɔ ka vidéo ye kuma dɔ b'a da kɔnɔ dennin tɛ san 4 bɔ a cayalen b'a san 7 kuma dɔw b'a da parce que u bɛ taa ne yɛrɛ ye kuma min kɛ u bɛ taa tigi sigi ka kumaw don a da n'a ye min fɔ u bɛ pause minɛ u bɛ dɔ wɛrɛ don a da n'a y'o fɔ u bɛ pause minɛ u bɛ dɔ wɛrɛ don a da fo ka taa fɔ ko vidéo 3 minutes 5 minutes sɔrɔ I yɛrɛ b'a ye k'a fɔ hali mɔgɔkɔrɔbatɔ I ka kɛtɔ ka 5 minutes kɛ kuma la nin cogo la ta réseau sanfɛ a ma nɔgɔn surtout denmisɛnnin fitinin bon an bɛ don min na komi bi denmisɛnnin minnu tɛ ka mara faamuya o tɛ k'a ɲini k'a dɔn an bɛ diɲɛ laban réseau min na ni e yɛrɛ taara denmisɛnnin to yen ka taa ɲɛda bɔ ka taa kumabaw don a da kɔnɔ k'a bila comportement na e y'a dabɔ de ko na I ka belebele ɲɛsigi kɛ belebele ɲɛsigi ye e yɛrɛ b'o dɔn o fɔ a faamuna kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ filɛlibagaw ni kanubagaw bɛɛ lajɛlen bon kuma kuncɛ kuma min bɛ n bolo n bɛ foli belebeleba ta n b'a di an filɛlibagaw ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan diɲɛ fan 14 fɛn mɔgɔ bɛ ka Sirifila TV filɛ nin waati in na an ka foli bɛ bɛɛ ye
ka foli belebeleba ka dugawu kɛ an ka jamana ala ka basigi don an ka jamana kɔnɔ ala ka jamana marabagaw ala ka jamana ta fanga d'u la ala ka bɛn ni kelenya don an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ka tila ka foli belebeleba ta k'a di Sherifula baarakɛla bɛɛ ma k'a daminɛ sanfɛ fɔ duguma ka bɛɛ fo ma ɲinɛ an yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn fo mais ORTM na bɛ Dija fo kosɛbɛ n ka foli bɛ bɛɛ ye animatrice journaliste n ka foli bɛ bɛɛ ye ka foli di bɛɛ ma ka n ka baara yɔrɔ fo Isufu Mangara Buba Jara Thierno Ndiaye Dieng Faga n bɛ nin bɛɛ fo n baara ɲɔgɔn bɛɛ quoi ka n bɔkolo fo k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ ani foli minɛ kosɛbɛ an b'i yɛrɛ fo ni walawalali ninnu na faamuyali caman sɔrɔla filɛlibagaw ni kanubagaw fɛ an b'i fo kosɛbɛ k'a fɔ aw ɲɛna jɛmukan in fɔra aw minnu kɔ aw bɛ se k'a lajɛ bi su in na 1h30 2h30 Sherifula Jabaramuso kan o foli kun kɔnɔ an b'an ka techniciens fo u jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na ni o ye Mohamed Keita Musa Tarawele GMT ale ni régie la David an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka kanbɛ dɔw ye ni ala ye alamisa yira an na nin heure kelen in na Sherifula Jabaramuso kan aw kanbɛ